alla me baw aw bela jele aw ni nyanguma bi wulada ina yentene to kalo tle segi samba fla ani muganna ni juillet kalo ame ale konnana wulada ina Mali ale ni Chine ku bolo di nyogoma Francala fanga nyama no e colonel Assimi Goïta ye ale chinois ka barakero mado bismillah mi yo société batuye ISC CEDEAO ISC ko Basiru Diomaye Faye minye Tinubu ye ayale de sugandi ko ale ka ke kumala sela ye ale ka ke ukumada ye jamana munungo ko ubebo ISC nubebo CEDEAO kono ulu ni CEDEAO ni nyonganche ko ale ki jija ka kuma nyonganya ke ane ulu ni nyonganche o clay ani APDP ulu yubulo di nyama san sababara la dungo jugani yurugu kelali obisaka ka tukomi ka adama donga kibaria okulula kolosilito bolono blakera asebena medai kadi farkolo nyinaje kalawma miye keba sangare Daoud aleni Sheikh Mohamed Sherif Tungara ulu bela jele jonjon soro Niger ekoko aleko surasimu nume Amerika to kala luga minaon chalima bandi hiji okimeli fanakera an yere feya minye Chadie Senekelaw uluni bagamarala karle do nyona Franci bela jele Australie do minye amasra soroha Rassemblement National amasaka gagné nga be sabula minye makoronga to mawo ulu fana masaka nyesoro irisilakaw uluni Ukraine ga kele ongrigo ko ni ala sonama ko alebna na bengan soro akola Pape Jean-Paul Pape François ale ye chrétien dine mama fale no gen ko senga boko la sabula ko ba ale kansoso wa fana miye ma ko fole nye ko anika gele kojugu niye ulada ina mabaw ye yani anga do alaka bela jele wala awye Aiwa kewajalo ame ulada ina tadam na ni bonya masegi ambalma ke ro kon nana kana iPhone kelendama o flani ko nere kanga PC blokono kaya me ko iPhone tununa donc ko ne kanga PC blan ngono akoni ko ngodo ko blan fana dala saw sabula alego ko kan inflade da awma ninde Assimi to ko e sawa un Malien, un power bank. Koko di eni amarama. Ngambal mage sewukadu. Akonungo ko atogo na jamu ko atanyini ala fe dongelenshi ango fo. Ngamba fo ka wale nyumando. Nonda ne konini aka fe nunwa. Ango ne nyanzoro tukunu. Nungu ya bane di peu. Nga ala ni ambalmake segukadu abe fereli ka ame dugo ke atara na folom na ala kana ala ngolya ala ka chaman blano ala ka garzige foni nga be suguba kono parce ni e chile mblagana I chile mbora ro wa yinu wola kata moto taxi tigi tellement tigi na ngwe bora mini ko suguba kono wo che to ko kama to ko fale na de ko do de ale wele ka chi ko do ko te ka tagani ne kan ni muro tigi wele akoni sera ama faya na fana ngani chani baraji alisala ka kanuto sori sako fana tabe ka bo États-Unis kana o fana iPhone bon peut-être abusonga peut-être sinon aw nyoro flene de nya fa ngone na article nyi akana asangane na kiwari akono bi ale islam dine mauka sandun folo e biye uba fo masako muharam ale be damine bi to abakole intle segin ame dugo ga sala ka time ko mandi an islam bela jilema Ibrahim Jawara ale min soro ko ka muharam ko ka kalo yeli ko anga olaje ministre somi siglembe dine ladaw ani bato kama malikono na ministre Dr Mahamadou Koneye koni kunafoliye kada malien bekluka ka fo commission de la ligne ni oye jekulu basiglenye chuka mina ka saka kalo nyini ko oluye kibara min lasi ama
ko b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye jɔnminɛ kalo ko a ma ye Mali kɔnɔ ko kalo ma ye siga la n'o ye 29 ye bi samedi doyaba in na ni o bɛnna le 6 juillet 2024 commission de la ligne k'u ye kibaruya lasama k'a fɔ k'u ye kalo ɲini Mali fan bɛɛ la ko kalo ma ye an balima silamɛw. O la sa an balima silamɛw Dr Mahamadu Kɔnɛ n'ale ye diinɛ minisiri bato an'an ka laada ko k'a da maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ tulo kan Mali silamɛ bɛɛ k'a fɔ ko jɔnminɛ kalo walima muharamu kalo n'o ye silamɛw ka san kalo fɔlɔ ye ko o bɛ daminɛ tɛnɛ nata juillet kalo tile 8 le 8 juillet 2024 o bɛ taa bɛn muharamu kalo jɔnminɛ kalo tile fɔlɔ ma an balima silamɛw i n'a fɔ commission de la ligne jɛkuluba in ye kibaruya lasalen ma cogoya min na. An balima silamɛw Dr Mahamadu Kɔnɛ diinɛ minisiri ko k'a da maliyɛn bɛɛ tulo kan silamɛ bɛɛ tulo kan k'a fɔ ko Ashura n'o bɛ taa bɛn jɔnminɛ kalo tile 10 ma muharamu kalo tile 10 k'o bɛ taa bɛn araba ma mercredi le 17 juillet 2024 juillet kalo tile 17 araba o de Ashura don ye n'o bɛ taa bɛn jɔnminɛ kalo tile 10 ma an balima silamɛw. O kuma an balima silamɛw maa caman de bɛ ɲininkali kɛ ko donba ye don jumɛn ye n'o ye muharamu kalo tile 10 ye a bɛ taa bɛn don min ma o de araba ye araba min bɛ taa bɛn juillet kalo tile 17 ma le 17 juillet 2024 o de bɛ taa bɛn muharamu kalo tile 10 ma o de Ashura don ye o de donba don ye alhamdulilahi rabil alamin. An balima silamɛw nin communiqué siyena mɔgɔ min fɛ sa o de ye Tumani Sangare n'ale yɛrɛ ye secrétaire général ye diinɛ minisiri so la alhamdulilahi rabil alamin. An b'aw fo ni ka waliman dɔn aw balimakɛ don Ibrahim Jawara wasalamu alaikum. Bamako. Ayiwa Jawara an yɛrɛ b'i fo k'i waliman dɔn a ko a nana ka bɔ hiji la ko k'a ka foli lase Jani baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma min ye baara ye ko an n'a ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ ko a ɲɛna. Sɔgɔmada in na Gundamukaw fɛ yen dɔw ye mugujugu keru ye a bɛ fɔ min ma sa ko Obi a kɔni jatigɛ bonyana n'a masiba ye sabula minisma dagayɔrɔ kɔrɔ min bɛ yen olu tun ɲɛna ko halisa ko an ka sɔrɔdasiw kamarolen don kɔnɔna na u ye Obi in fili ka taa ye a ma maa si sɔrɔ nka kimɛliw olu bɛ sen na wolomasiri tabaw fana ye wulikajɔ kɛ a yɔrɔ la yaasa ka se ka maaw hakili la sigi cogo min na sabula waleya in a kuma kun cayara. Mali ale ni Pekin ko siraw bɛ ka sinsin min ye Chinois ye sa olu minnu bɛ baara kɛ n'u ni Maliyɛnw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu ka jɛkulu dɔw nana ka taa jamanakuntigi fɛ yen a bɛ fɔ min ma sa k'u ka société n'o o ye Norenko ye olu kɔni bisimilara juma tɛmɛnen jamanakuntigi fɛ n'o ye colonel Asimi Goyita ye ninnu nakun ye baaraba minnu ye ani dantigɛli minnu bɛ ko in na sa u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ jamanakuntigi ye u bɔlen u y'a yira ka fɔ k'olu kɔni nana sa yaasa u ni Mali ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min. Chinois nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye sabula gidɔrɔn min filɛ nin n'a bɛ ka dilan ka bɔ Samɛ sira kura in olu de bɛna n'a dilan ka se n'a ye fo Kuluba fo Ponze fo ka taa n'a ye fo Kati kɔnɔna na o baaraba min bɛ sen na sa u y'a yira ka fɔ ko u b'o kow larawulili baaraw la u kun nana jamanakuntigi ale kuma ɲɔgɔn ya dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la sa jɛkulu min bɛ yen n'ale bɛ adamadenw tɔgɔla sɛbɛnw la kɔlɔsi n'o ye APDP ye ale ni Oakley n'o o ɲɛsinnen don dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ma olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka sɛbɛn sigi sen kan san 3 u bɛna baara kɛ ɲɔgɔn bolo yaasa min ye Oakley ye ale bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na ka bɔ APDP yɔrɔ APDP fana n'a fana mago bɛ kunnafoni minnu na u ka se ka olu baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛn in kɔni fa sirila juma tɛmɛnen Mumuni Gindo ale yɛrɛ ye magistrat ye ale ye Oakley ɲɛmaaba ye min ye APDP o président o ye Mamudu Samaseku ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sa yaasa u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min convention min signera san 3 don san 3 in kɔnɔna na sa jɛkulu fila in dunko juguya ni yuruguyurugu u na o kɛlɛli kɛ sisan an bɛ taa Sibikaw fɛ yen Sibi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye bayɛlɛmali kalanso min bɛ yen n'o ye CISC ye ale kɛrɛfɛ baara caman wɛrɛw bɛ ka kɛ Kalasa ani Sibi kɔnɔna na bi o wulikajɔw kɔnɔna na sa an ye taali min kɛ Sibikaw fɛ yen an taara don u ka ekɔliso fana na ekɔliso baaraw bɛ cogo min an ka jɛ k'o lajɛ ani ekɔliso kura min bɛ ka jɔ Sibikaw olu fɛ yen. Ne tɔgɔ ye Abdoulaye Bari ne ye Sibikapu ɲɛmɔgɔ ye an ka boli ɲɔgɔnya in vraiment a kan ka fɔ kosɛbɛ parce que aw b'a dɔn Sibikapu ye kapu kura dayɛlɛlen de kapu mun nana 2022 dɔrɔn 2022 de an nana an ye baaraw daminɛ an commencé ka examen organiser o la an ye partenaire fɔlɔfɔlɔ minnu sɔrɔ an na yan
o kɛra campus de vraiment n'an o y'an bolo di ɲɔgɔn ma depuis la u se fana ye mun ye fɛn o fɛn se kalanko yɔrɔ ma vraiment u bɛ k'o kan ye k'a daminɛ cours la cours de remédiation cours minnu bɛ kɛ vacances kɔnɔ kalan bilalen kɔfɛ k'a ɲɛsin denmisɛnninw ma a b'u ka kalanw dafa bon o cours ninnu an y'a jaabi ye parce que maîtres an ka maîtres de bɛ o cours ninnu di et puis a musaka ko ni fɛn ninnu bɛɛ campus de b'a di bon an tilala an ye jaabi ɲumanw ye o ekɔliden minnu bɛ cours minnu ta o b'a kɛ 7e 8e bon ani prémani sigili fana la prémani fo ka taa bila 5e ni 6e na bon vraiment an kɔni an bɛ ka jaabiw ye donc an bɛ se ka mun fɔ campus ka baara ka ɲi bon o b'an dɛmɛ parce que fɛn wɛrɛw b'u bolo hali bi projet wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ courant ko u ye courant d'an ma courant tun t'an bolo kapu kura de don bon olu kɛra sababu ye ka courant d'an ma de façon volontaire u ko dɔrɔmɛ kelen an kana a sara bon moi je pense que o fɛn o ka continuer parce que a b'an yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ n'i ye kapu position géographique ta k'a lajɛ a bɛ cogo min énergie ka poto tɛ yen bon comme olu an ka bolo ɲɔgɔn kɔnɔ ko bon problème t'a la olu b'a u engagé ka courant d'an ma ka ji d'an ma yaasa an ka se k'an ka baara ninnu ɲɛ sɔrɔ bon o de bɛ yen et puis fɛnw bɛ ka taga o cogo la et puis a ka ɲi vraiment ji b'an bolo bi courant b'an bolo an ka ladili ye o ka continuer dɔrɔmɛ kelen an t'a sara la o fɛn o kɛwale a ka continuer quoi bon o kɔfɛ u ye classe dɔw classe ko la comme aw b'a dɔn gouvernement tɛ se k'a bɛɛ kɛ classe ko dɛsɛ bɛ yen bon ɲinan o kɛlen bɛ ka seconde cycle dɔw programme u ye classe kura dɔw jɔ k'o bɛna kɛ seconde cycle ye bon je crois que ni classe ninnu jɔra a bɛ se k'an fana dɛmɛ kosɛbɛ parce que écolidenw n'i y'a lajɛ gɛlɛya dɔw bɛ tabu disons kalasa kalanden minnu bɛ yen n'olu ye classe 7 minnu bɛ passer ka taa classe 7 na f'u ka déplacer de soit u ka taa tabu ou bien u ka taa sibi seconde cycle la donc nin bɛ se ka kɛ sababu ye an k'olu yɛrɛ maintenir ye bon hali kɔfɛ dugu minnu fana bɛ yen i n'a fɔ kirikuru kɔbada ninnu fo ka se kaka ninnu ma olu fana dɔw bɛɛ bɛ se ka na ye vraiment u ka baara ka ɲi an ka bolo ɲɔgɔnma in kɔni vraiment an ma nimisa tile kelen donc an bɛ ala de deli hali bi c'est ala ka si ni kɛnɛya d'u ma an ka bolo ɲɔgɔnma in a ka taa ɲɛ hali bi voilà an ka laɲini vraiment ni ji ni kuran in bɛ se ka to yen ka sɛrɛ c'est à dire dɔrɔn bɛɛ ma diya la ni campus kɔni sera ka i jɔ o jigiya in kɔrɔ an ye hali bi vraiment a bɛ diya an ye parce que énergie ma se yan hali bi pour minnu bɛ si bi dɔn énergie ka poto tɛ yan hali bi mais an bɛ marché la nin cogo de la en tout cas depuis an kɔni nana an bɛ k'an ka baaraw kɛ fiɲɛ foyi ma y'a la an bɛ san ban tɛ examen bɛ k'a cogoyaw la jaabiw bɛ bɔ a cogoyaw la an b'an ka baara bɛɛ kɛ an ka machine an ka ventilo a bɛɛ bɛ marché donc vraiment an b'u fo vraiment ala ka an ka bolo di ɲɔgɔn in ta ɲɛ ala ka barika don o la k'u yɛrɛ ka laɲiniw sabati. baara in ye école seconde cycle de bɛ ka jɔ classe 3 de don seconde cycle 7e 8e 9e ani bureau 2 b'a la kelen premier cycle ta ye kelen seconde cycle ta ye an ye baara in daminɛ janvier kɔnɔna na donc an b'a la a kan ka ban fin août donc an bɛ ka top da de kɛ n'o banna plafond ninnu ni ani dugumafɛn bɛ tugu a kɔ donc an bɛ peinture kɛ an kɔni ni basi wɛrɛ ma don an bɛ fɛ ka tila la fin août. so in bɛ ka jɔ cogo di a bɛɛ ye ciment dɔrɔn de bɛ mun de don. so in bɛ ka jɔ a béton de fanga ka bon. béton a bɛɛ yɛrɛ ye béton de sanfɛla dɔrɔn de tɔ de béton ba de b'a la ani nɛgɛ fer siège ninnu ni fɛnw de b'a la pour que a ka se ka fanga ta. a bɛ fɔ ko ni sojɔ daminɛna k'a bantɔ k'o de ka gɛlɛn baarakɛlaw ma kosɛbɛ. oui c'est vrai parce que finition in ma nɔgɔ parce que ale c'est un peu mesquin quoi et puis san bɛ ka na ale samiyɛ kɔnɔ a baaraw ma nɔgɔ mais an progressé la kosɛbɛ finition yɛrɛ an ye caman k'a la quoi a tɔgɔ ye top da ni ani peinture ni olu de tora quoi. donc décembre a bɛ sɔrɔ. non a bɛ sɔrɔ awɔ ni ala sɔnna fɛn yɛrɛ la mois d'octobre o b'a sɔrɔ a banna ni ala sɔnna. awɔ merci. ayiwa sibikaw ani kalasakaw nin ye kalasa ekɔliso ye min ye CAS ye ale kɔni bɛ musow kalan musow de bɛ fara ɲɔgɔn kan sa kalo wɔɔrɔ ka se muso bu wɔɔrɔ ni fɛn ma sa u b'olu dege kalan na nka o kɛrɛfɛ u ko fo nation in ka hakili to dugudenw fana na dugudenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min o baara minnu bɛ yen ka se k'o yira mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko u dan tɛ kalan in dɔrɔn ye an ye o wulikajɔ dɔ kɛ kuranko o bɛ cogo di Buguri Mamadu Jara ale min ye projet yɛrɛ responsable de programme ye an k'ale lamɛn. D'abord Kassim an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i n'i ka équipe bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ alhamdulilayi tare aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yelen na kalasa kɔnɔ yan nɔ nin sɔrɔla projet CAS ka hakilina fɛ k'a ye k'a fɔ courant jɔda ka bon adamadenya kɔnɔ donc o kun kama projet y'a laɲini ka courant di dugu ma donc o courant a bɛ bɔ panneau solaire de fɛ donc centrale min b'an bolo centrale électro comment dirais-je là u b'a fɔ a ma cogo di solaire don donc centrale solaire a ka nɔgɔn a gasi man ca donc bi alhamdulilayi
an ye baara nin daminɛ ni compteur 50 ye compteur 50 ko o sigi du 50 kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ aw ɲɛ bɛ gidɔrɔnda la sirabada an y'a bɛɛ kɛ yelen ani en même temps ɲɛnajɛkɛyɔrɔ min bɛ dugu bolo dugu ɲɛnajɛkɛyɔrɔ an y'o fana kɛ yelen donc bi yelen bɛ kalasa fan bɛɛ kalasakaw bɛ courant sɔrɔ u b'u mago ɲa la bi alhamdulilayi degun caman kun b'u kan courant ko sira fɛ o nɔgɔyara ka misaliya kɛ bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ wagati min na téléphone ko tile don téléphone a tɛ taa courant kɔ fɔlɔ pour que ka se ka téléphone charger ya degun min kun b'a la ala dɔrɔn de kun b'a dɔn a tɔɔrɔ kun ka barika ka bon kosɛbɛ mais bi alhamdulilayi o téléphone recharge o nɔgɔyar'u bolo bi kalasa yan jisuma bɛ bɔ bi kalasa yan glace bɛ feere bi kalasa yan nɔ boisson sumalen bɛ sɔrɔ ka min butigitigiw frigotigiw cayara dugu kɔnɔ butigitigiw y'a kɛ baarakɛla ye bi alhamdulilayi kalasa yan nɔ denmisɛnnin dɔw y'a ɲini k'a fɔ ko olu bɛ n'u ka sudelikɛyɔrɔ dayɛlɛ yan n'olu ye kalasakadenw yɛrɛ ye donc k'a dɔn k'a fɔ courant mago ɲɛ bolo la bi an ɲɛ tɛ an kɛrɛfɛ yan nɔ hôtel dɔw tun bɛ dugu nin kɔnɔ yan nɔ u ma se ka labaara parce que courant ko dɛsɛ tun b'u la mais bi ala n'an barika la o mɔgɔ ninnu olu bɛɛ u nisɔndiyalen don u ka baaraw bɛ se ka sera ka san sɔrɔ cogo min na ka sababu kɛ courant sera dugu kɔnɔ donc an b'a fɔ alhamdulilayi laɲini kun ye ka se ka gɛlɛya ta ka bɔ mɔgɔw kan courant ko sira fɛ o cogo kelen fɛnɛ na a bɛ sara cogo min na compteur prépayé de b'an bolo donc ni mago bɛ compteur la i bɛ se CAS bureau la donc n'i sera yen n'i y'a ɲɛfɔ k'a fɔ ne ye karisa ye ne ye kalasaka ye donc n mago bɛ compteur la baasi t'a la an bɛ mɔgɔ bila ka n'i fɛ yen ka n'i ka du lajɛ k'a jate minɛ i ka du position bɛ cogo min na ani position bɛ cogo min na ka disposition ta an bɛ min fɔ fɛnɛ an ye branchement kɛ branchement promotionnel ye de telle sorte que taux forfaitaire kelen de bɛ yen bɛɛ b'o sara n ka so ka jan a la n ka so man jan a la ayi k'a di bɛɛ ma nɔgɔya da kelen na k'a fɔ ne yɔrɔ ka jan poto la ne yɔrɔ ka sɔrɔ a la an b'a fɔ k'an b'a don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ cɛ an m'a kɛ nɔgɔya la cogo min na bɛɛ bɛ se ka courant sɔrɔ hakɛ kelen na da kelen na donc baara nin kɛra o hukumu kɔnɔna na donc n'i kɔni mago bɛ courant na dɔrɔn n'i sera n'a yera k'a fɔ i ye kalasaka ye parce que an ye kalasa cartographie kɛ ka plan bɔ ka poto bɔ o baara hukumu de kɔnɔna na ni e yera kalasakaw fɛ e ka du bɛ kalasa sigiyɔrɔ bɛnnen dɔw ma baasi foyi t'a la technicien bɛ wuli u bɛ taa jateminɛ donc compteur min kan ka sigi i fɛ yen a bɛ bɛn musaka min ma donc i b'o sara donc o de kama compteur catégorie 2 kun b'an bolo u b'a fɔ compteur min ma monophasé ani compteur triphasé monophasé parce que o ye mɔgɔ minnu denbayatigiw n'olu mago bɛ courant na u ka denbaya courant hakɛw kama mais compteur triphasé o ye mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka baara kɛ courant na ni u ka courant jenita fanga ka bon kosɛbɛ i b'a sɔrɔ machine baw b'u bolo donc o bɛɛ kama an y'an hakili to olu la ka se ka olu bɛɛ prévoir baara nin kɔnɔna na donc o mɔgɔ ninnu u bɛɛ bɛ se ka alhamdulilayi bi courant sɔrɔ nɔgɔya la CAS sababu la an bɛ se ko o de fɔ courant ko ta fan fɛ. Ayiwa nin tun y'an ye Kalasa Bagi ka duda la Kalasa Bagi an donna a yɛrɛ ka du kɔnɔ ka taa ɲɛda yen kan yen kɔni bɛɛ ye courant ye olu y'a ta u ye compteur ta dugutigi y'a ta Kante n'o ye Kantekɛ ye ale fana y'a ta yɔrɔ fontaine kɔni o quartier o bɛ Kalasa bɛɛ bolo mais sibikaw bɛ se ka ji ta courant ko de kɔni bɛɛ ma ko k'a fɔ n'o tɛ n'i bɛ sibi n'i ye carte magnétique la i bɛ se ka n'i ka ji ta o i bɛ se ka na ji ta mais bi Kalasa kɔni sini sɔgɔma n'Ala sɔnna a ma Kalasa dugutigi ka kumakan an bɛna tɛmɛ mɔgɔw k'a mɛn a yɛrɛ ye min fɔ n'o ye Dirisa Konate k'an ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Kalasa Musa n'o ye Musa Konate ka taa se ne yɛrɛ tɔgɔma ma n'o ye Kasim Konate Konatelakaw Kalasakaw fɛ yen k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni Sibi ye Kamara ye Kalasa ye ale ye Konate ye n'i bɔra yen sa a tɔ ye Keyita ye sa fo Julafundo maninkaw a y'a jija dɛ min ye Sibi taga la ye fana an ma dan o ma an sera Kamajanga kulu la min bɔra o la fana n'Ala sɔnna ma aw n'a a bɛɛ lajɛlen ye maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ Tombouctou sigi la yɔrɔ minnu karila n'o ye yɔrɔ salenw ye
ka kɛ ni Ahmad Alfaki ale ka tiɲɛni ye o jɛkulu sigilen no Mali ale ni UNESCO ni ɲɔgɔn cɛ yaasa o yɔrɔ salen ninnu bɛ se ka dilan cogo di Tombouctou kɔnɔna na jɛrɛ in a kɛkun ye min ye ka kiimɛli kɛ ka jateminɛ kɛ yaasa yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu tiɲɛna n'u ye gɛlɛyaw sɔrɔ Tombouctou kɔnɔna na o bɛ se ka dalawuli cogo min ka dilan kura ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra minisiri min bɛ dɔnko ni seko kunna an ka jamana kɔnɔ olu y'o o ko kibaruyaw bɛɛ lajɛlen di u ni UNICEF maaw y'o baara kɛ farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la sa an b'a dɔn tulo kan k'a fɔ ko min ye Abibu Sisoko ye u ye ale ta k'a kɛ comité national sportif olympique ɲɛmaa ye ko kura u ka assemblée senfɛ assemblée min kɛra sibiri tɛmɛnen n'o kɛra dunanjigiso dɔ la an ka jamana kɔnɔ ko maa nana n'o ye déléguéw ye u bɛɛ lajɛlen ko Abibu Sisoko ko k'ale ta k'a sigi comité olympique kunna tuguni san 4 kura san 24 san 4 kura farala kan nin y'o baaraw daminɛlen nka an b'a fɔ nin yɔrɔ in na k'a fɔ ko kiiri kɔni fana bɛ yen sabula kiiri ko o bɛ nin ko in na ka kɛ ni min ye comité cyclisme maaw ye olu ye plainte don o plainte tribunal min bɛ commune 3 la olu y'a jira k'a fɔ ko référé don comme référé don a tɛ se ka AG bali assemblée ka kɛ nka min ye kiiri ye ale bɛ to senna sigida sabanan o hukumu kɔnɔna na hali bi an bɛ taa palais de sport la ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna maa minnu bɛ yen n'olu ye u jɛniyɔrɔ fi farikolo ɲɛnajɛ ko la sa ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di olu ma o baaraw o de tun bɛ ka kɛ ɲinan ta ale ni maa minnu fana bɛ yen n'olu ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye n'olu y'u fasa fili kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ la an ka jamana kɔnɔ olu maaw bɛɛ lajɛlen ka donbolo n'u ka bonyaw a n'olu kɛra ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ ka sa min ye Abdul Karim Fama ye ale tun bɛ yen ale min yɛrɛ ye ministre des sports ye gouvernement maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan o ye ministre Ikasa ye n'ale bɛ refondation na ka taa fara ministre min bɛ sɛnɛko kunna an terikɛ Lassana Dembele min ye ministre de la communication Alhamdou Ag Ilien Onzon Segu ministre de la culture Andogoli Guino ministre délégué premier ministre kɛrɛfɛ n'o ye Fatumata Seku Diko ye ka taa se grand chancelier de l'ordre ordonnationnel ma général de brigade Amadou Sagafuru Gueye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ani maa falenw caman kɛnɛ kan ye min ye jɔnjɔn fɔlɔ ye o dira maa min ma sa o ye ministre min bɛ sigida jamana yɛrɛ lakanako kunna kɔnɔna lakanako kunna n'o ye général de brigade Daoudu Ali Mohamedine ye jɔnjɔn dira ale ma keba to k'i farati Daoudu la dɛ ko maa minnu bɛ kalakisɛ fili fédération ja Daoudu y'o de président ye e b'a ye k'a bɛna piso dɔ jɛ a bɛ kala kɛ k'i suwa dɛ ton tan jɔ 16 a kala b'a bolo dɛ i kɔlɔsi dɛ hali n'a sɔrɔ masarin b'i kɛrɛfɛ kuma bɛɛ i kɔlɔsi Gueye Daoudu kɛrɛfɛ général Keba Sangare u ye jɔnjɔn di ale fana ma min ye Isfasi ye o jalatigi kɔrɔ de ye Keba ye balontannaw kɔni u y'a jira k'a fɔ ko Keba ale yɛrɛ ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ général de brigade Musa Traoré n'ale ye Gawo gouverneur ye jɔnjɔn dira ale fana ma ale fana tun ye farikolo ɲɛnajɛ Sɔrɔdasiw ka farikolo ɲɛnajɛ o ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo handball o président n'o fédération président n'o ye Cheikh Mohamed Cherif Tunkara ye ale fana jɔnjɔn dira ale fana ma kɛnɛ in ka ye sa Babu anw ka Segu Babu n'o ye Mamadou Traoré ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Babu ale yɛrɛ basketkɛla kɔrɔ ye maa minnu bɛ yen ni médaille 5 olu ma sa olu tɔgɔ la a ko k'a bɛ transition ɲɛmaa fo ko nin b'a to denmisɛnnin minnu ɲɛ bɛ olu la ka nin jɔnjɔn y'u la k'u n'u jija k'u cɛsiri kosɛbɛ ka baara kɛ baara min b'a to olu sera ka nin min sɔrɔ n'u yɛrɛ k'a ɲɔgɔnna sɔrɔ min ye Babu ye a ko a bɛ minisiri fo ka jamana ɲɛmaaw fo maa nana kɛnɛ in kan k'a b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko denmisɛnw k'u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan halisa Mali drapeau u k'a yɛlɛ i n'a fɔ olu sera k'a kɛ cogo min basket ko ta nasira fɛ minisiri n'o o ye Fɔnba ye yanni ale ka kuma ta min ye Mali jɔnjɔn ye hymne national u y'o dasi a kun maa bɛ sa bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ Selegu Sɔrɔdasiw olu ye garde-fou gosi buga ka sin k'a fɔ ten ko nin ye baara ko nin y'a kuncɛtɔ ye minisiri ale ye kuma ta a ye Asimi fo ko sabula min ye nin médaille ninnu dilen nin ye a ŋaniya ka sɔrɔ o bɔra jamana ɲɛmaaw yɔrɔ waleɲuman dɔn don k'a di cɛw ni musow ma minnu y'u jɛniyɔrɔ fi jamana ye k'u k'a dɔn k'a fɔ ko jamana hakili b'u la wa hali n'o y'a sɔrɔ musaka tɛ ko in na
akuma akai sabula abe do fara maka daraja ka ire kelen ga nyedo ni tantugina ki ta ma to chela ka ira ka bo ki bara mi ka nyina nunun gerefe far kulu nyine je kala chama bari be uluga medaille duruma ale ni fédération nyemogo gymnastique auto gymnastique do o fédération nyamato do o Idrissa Kamate jonjon dira alema o bolontana fana ya soro ko famba ere tara mamunu mulebo do basket kala ya beche ma te kubuta ku lubo na mborai amisi kata hijila hiji kenega bara ubela jilen bana Mali délégation ale segira kana u segile ngana ministre yu uwele Ibrahim Jawara kwa ko kara chogodi gouvernement nga hejidon be segine ngana Mali la dinew bato ani lada ministeri Dr Mahamadou Kone ale wele bla délégué bema kataka ministère la choka mina foli ani walimandon kata la souma anin ka kuma tuguni bara kono hiji kono 2024 femunu ben ka fo ni oluma dafa ango fo nyokoyi choka mina sami menale o ka se ka corriger ni nyokoyi bankera bi lundi ni obena jomine kalo kle folo ma muharamu kalo kle folo juillet kalo kile sheki san ba fila ani mugan ani naani déléguéw walima gidu olu de ye mɔgɔw ye minnu bɛ da hijidenw kan cogoya min na ka taa makan ka taa hiji kɛ u bɛ hijidenw dɛmɛ u ka bato kɛcogo ɲuman na olu de déléguéw y'an balima silamɛw nin kɛnɛ in kan sa délégué bɛɛ an y'a bɛɛ nin kɛnɛ kan alhamdulilahi rabil alamin an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye délégué général ye docteur Abdul Fatah Sise ale yɛrɛ tun bɛ nin kɛnɛ kan an balima silamɛw nin ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan sa Dr Mahamadou Kone diinɛ ministeri a nana a ye kuma ta alhamdulilahi a ye min kɛ kuma la a ka ca ni miniti 30 ye o laɲini tun ye mun ye ka kuma an balima silamɛw hiji 2024 a baaraw bolola cogo min na an ka se k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye k'a daminɛ Medine ka taa se Makan Muzdalifa Arafa Mina ko minnu bolila olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na an ka se k'olu ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye alhamdulilahi o tɛmɛnen kɔfɛ an balimaw adamaden baara don minnu ma ɲɛ a kɔnɔ olu ka se ka fɔ cogoya min na disposition bɛɛ ka se ka ta yanni san wɛrɛ cɛ o ka se ka corriger cogo min na ɲɔgɔn ye bannen kɔfɛ sa Dr Mahamadou Kone diinɛ ministeri an y'a ɲininka a bɛ se ka mun f'an ye nin ɲɔgɔn yeba in bannen kɔfɛ ale ye min fɔ o de nin ye an bɛ ala fo ka ala barika la jamanakuntigi n'o ye Kolonɛli Asimi Goyita ye a ye an bila baara min na n'o ye ka baara kɛ maliyɛnw tɔgɔra kɛcogo ɲuman na ɲinan ala y'a kɛ maisonnage directeur ni olu tun ye Mali ejiden bɛɛ lajɛlen ka délégué général ye an ye ani équipe bila ka taa Makan n'a bɛ f'o ma ko déléguéw jɔn ko ala o ye baara min kɛ ɲinan o ye an satisfait tiɲɛ no o bɛ taa filière gouvernementale de tɔgɔra mais o bɛ baara kɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔra ni degun ye mɔgɔ mɔgɔ sɔrɔ fan o fan ɲinan an y'o fara ɲɔgɔn kan o taatɔ o segin fana an y'o fara ɲɔgɔn kan ka o fo k'o barikala o ye min kɛ ma k'o encourager fɛn min bɛ yen n'a ma ɲa ka o fɔ o ɲɛnɛ o walasa san wɛrɛ ni min kɛra a la o ka o éviter nin yɔrɔ la an bɛ Mali ejidenw fana fo parce que eji tɛ taa sɛgɛ dɔ ni degun dɔ kɔ ejidenw y'o sɔrɔ n'o degun fɛn fɛn sɔrɔ an bɛ yafa ɲini o fɛ o la a ma kɛ dabɔ kama ye o ye eji yɛrɛ n'a kɛcogoya ye n'o bɔra yen an bɛ tila ka foli di an ka ORTM fana ma ORTM min fana kun bɛ yen don o don n'o o bɛ ja di ka tila ka sɔn di Mali ejidenw ka lahala kan an b'o fo k'o barika la o tɛmɛnen kɔfɛ an balimaw nin kɛnɛ in kan sa déléguéw bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan déléguéw fana u ye kuma ta an y'u fana ɲininka ayiwa hiji baara banna alhamdulilayi an ni ministeri ka ɲɔgɔn ye banna déléguéw fana bɛ se ka mun fɔ délégué damadɔ fana kuma na olu fana ye min fɔ o de nin ye an bɛ Alahu taala ta ka Alahu taala barika da bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ hɛrɛ de kɔnɔna la n'a fɔra ko i taatɔ la mɔgɔ min y'a fɔ ko ka mun fɔ
ni ɲuman sigila ka na o tigi sɔrɔ o tigi kan ka fɔ i ma k'i da sigi an tun bɛ o de hukumu kɔnɔna la bi a ye ɲɔgɔn sɔrɔ nisɔndiya kɔnɔna la baara bannen kɔfɛ bɛnsɛma minnu sɔrɔla baara kɔnɔna la o ye Alahu Taala ka bɛnsɛma de ye. nin kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada jamana ɲɛmaaw minnu ye nin baara in kalifa an na an b'u fɔ k'u barikada u ka silamɛ dɛmɛ na ani silamɛ kanu na an ka minisiri min fana min b'an ɲɛ n'o fana ka jilaja kɛra pour que baara in ka ɲɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ka an fara ɲɔgɔn kan o tuma an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fɔ. Alhamdulillah rabbil alamin minisiri y'an wele ka na bonya bɛ bonya masegi bɛ yen nɔ ka na bonya masegi kan ye a diyara an ye an yɛrɛ b'a fo an ɲuman taara iji la an ɲuman nana alhamdulillah ijiden bɛɛ ɲuman nana ala ye mɔgɔ fila min ka kalifa minɛ ala ye nɔ o ye ala ka baaraw ye an bɛ dugawu kɛ ala ka lakara fɛ kumaw ye an bɛ minisiri yɛrɛ fo ka délégué général fo ka bɛɛ lajɛlen fo ala ka san wɛrɛ ta yira an na. An balima silamɛw nin kɛnɛ in kan sa délégué général Dr Abdul Fatah Sise a k'a dɔn k'a fɔ ale ye médailleba min sɔrɔ Saudiya jamana kan ɲɛna hijiko la 2024 hijiko la a y'o médailleba in ta ni k'o di diinɛ minisiri ma Dr Mahamadu Kɔnɛ o fana k'a lase a sanfɛ mɔgɔw ma an balima silamɛw o médailleba in fana u y'o di nin kɛnɛ in kan i n'a fɔ ɲɛ b'a cogoya min na. Ayiwa alhamdulilahi an balima silamɛw an bɛ aw fo ni ka waliman dɔn nin tun ye diinɛ minisiri sa Dr Mahamadu Kɔnɛ a ye délégué bɛɛ wele ka na cogoya min na ka na foli ani waliman dɔn k'a ɲɛsin u ye baara min kɛ hiji la alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ dugawu kɛ ya rabi san wɛrɛ ta ala k'o yira an na Mali ala k'a sabati Mali ala k'a banban Mali ala k'a jidi aw ni cɛw ni baraji aw balimakɛ dɔ Ibrahim Jawara wasalamu alaikum. Jawara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn hiji nin y'ale kɔni ko kun cɛlen sa san wɛrɛ ta ala ka o yira ni silamɛ bɛɛ lajɛlen na ala ka musaka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye ka t'i ɲɛ da nin yɔrɔ sanumanba ninnu kan min ye diinɛ ye ale batoli hukumu kɔnɔna fana na Mali n'an bɔra ale kɔnɔ an bɛ taga Nigɛrikaw fɛ yen Niger ale ni États-Unis olu y'a yira k'a fɔ ko min ye Niger sɔrɔdasi minnu tun bɛ yen sa k'olu kɔni bɔra pewu ɲaamɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni u kun y'u bolonɔ bila sɛbɛn min na minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna Nigɛrikaw fɛ yen sa u y'a yira k'a fɔ k'olu ni lamɛrikaw ka département d'état k'u kɔni kun bɛnna sɛbɛn min kan sa n'o ye sɔrɔdasi ninnu bɔli u ka jamana kɔnɔ n'o ye base 101 ye ɲaamɛkaw fɛ yen k'o kɔni k'o banna pewu u y'a yira k'a fɔ sa ko dimanche don kalo tile 7 ko min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛli fasirila sɛbɛn dɔ kɔnɔ n'o ye communiqué ye k'o tɛgɛnɔ bila k'a yira k'a fɔ lamɛrikaw ka sɔrɔdasiw kɔni olu si tɛ yen tuguni olu i ka jɔn ye nin laɲini bɛɛ lajɛlen sɔrɔla min fɛ sa o ye k'a yira k'a fɔ basigibaliya min ɲɔgɔn ɲɛlen don sigana kɛlen don Amerikaw ka sɔrɔdasiw la ko n'o y'a sɔrɔ o tɛ ka senkɔrɔma dondoli ta ka ɲɛsin jɛkulu marifatigiw ma o y'a sɔrɔ sa olu kɔni yan'olu cɛ Faransikaw ka taa se Italikaw ma ale ni jɛkulu minnu tun bɛ sa ni olu bɛɛ lajɛlen kun nana Faransi nɔfɛ min ye Nigɛrikaw ye u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ka taa sɔrɔdasi 766 a tɔ kun tora o min ye sa olu kɔni de bɔra nin don laban in na ka kɛɲɛ ni u ka laɲini ye colonel Mahamani Sani Kiyawu ale min y'u ka chef d'état-major de l'armée de terre ye ale y'a yira k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin k'o ɲɛna kosɛbɛ olu fana ka lasigiden fana tɔgɔ u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw tɔgɔla fana min ye général Kenneth ye ale tun b'a kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ ko min ye Amerikaw ye olu kɔni kun nana ka na Niger de dɛmɛ nka ni Niger y'a yira k'a fɔ ko f'olu ka taa kɔni ko olu n'u ka kasakuru Americain sɔrɔdasi min kun bɛ yen sa k'a kun bɛ maa 100 sɔrɔdasi 950 bɔ o de tun bɛ yen min ye avion tun ye 6 ye hélico kun ye 2 ye arabtu ka taa se drone ma sa ale ni maa minnu yɛrɛ tun bɛ yen sa n'u olu kɔni kun ye muguw y'u bolo sa u kun bɛ taa se tɔni 1500 ni 93 ma minɛn minnu tun b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ye yen bila pewu ka kɛɲɛ ni laɲini min kɛra Nigɛrikaw fɛ Senegal jamanakuntigi Bassirou Diomaye Diakhar Faye k'a ɲini n'ale fɛ sa ale k'i jija yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnya to CEDEAO ale ni Mali ni Burkina ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ Tinubu ale kɔni tora CEDEAO ɲɛmaaya la nin waati in na fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko san kelen min kun dir'a ma ko o baaraw kɔni bɛ ɲini ka na kurumo kari lajɛ min kɛra Abujakaw fɛ yen kunungo n'o kɛra CEDEAO tɔgɔ la u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ka laɲini tɛ fiyewu Mali ni Burkina ni Niger ka bɔ min ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye ko ale k'a jija kumaɲɔgɔnya min kun n'a y'o daminɛ o ka se ka to sen na ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Mali Burkina Niger ko n'olu kɔni bɔra k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ k'u dun sigilen don ko waati min na min ye CEDEAO yɛrɛ bɛ ka nin jɛrɛ in labɛn o ɲɛkɔrɔla yɛrɛ la fiyewu k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Nigɛrikaw fɛ yen k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna tɛgɛ min y'a yira k'a fɔ ko u kɔni u kɔ don CEDEAO la pewu k'a kɛnɛ kan
sira o tɔgɔ duman ŋɔni ma fɔ kɛnɛ nga ye Niger kaw fe nga u ka laɲini baw ye minnu ye u bɛ fɛ ka baaraba minnu kɛ ka kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ye wolomasiri tabaw ka sira kan sa k'u kun y'u da to o la kosɛbɛ Nigeria jamanakuntigi n'ale ye Tinubu ye a ko halisa k'a b'a ɲini Basiru fɛ n'o ye Diomaye Faye ye ale ka kɛ olu da ye an'u ɲɛ ye Mali Burkina Niger kɛrɛfɛ yaasa a ka se ka wuli ka jɔ kɛ k'u kan k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na yaasa ni jamana saba in u kana bɔ ko n'o tɛ ko n'u bɔra k'a na kɛ ko ye ko min n'a bɛna fiɲɛ don farafinna yɛrɛ ka kelenya la kosɛbɛ Basiru Diomaye Diakhar Faye ale y'o fɔ k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa ninnu bɛ se ka kuma cogo min na Italikaw fɛ yen Vatican n'o ye pape sigiyɔrɔ ye archevêque min bɛ yen n'o ye Italikaw ka archevêque ye ni ale kɔni tɛ sɔn fiyewu yɛlɛmaw ma ka kɛ ni église ka baara kɛcogo ye n'o ye Carlo Varia Vigano ye ko pape y'a yira k'a fɔ ko a y'ale dala minɛ wa a b'ale kama sɔsɔ kuma caman min ye Vigano ye san 87 a y'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye église taabolo ye o ma bɛn ale ma pape bɛ ka baara kɛcogo o ma bɛn a ma o de la sa u y'a wele k'a fɔ ko k'a nɔ minɛ nin kalo in tile 5 a kun wele no k'a ka taa kiiri kɛnɛ kan a ma ye o kɛnɛ kan pape fana ye sɛbɛnbɔ k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni sen tɛna na ye u ka ɲɛmaaya baaraw la tuguni o ye ale bɔlen ye u ka diinɛ ko hukumu kɔnɔna na Mauritanienkaw fɛ yen jɛkulu min bɛ kalataw jalatigɛli kɛ laban na pewu n'o ye conseil constitutionnel ye ale y'a yira k'a fɔ k'u ka jamanakuntigi k'a kɛra ɲɛmaa ye koyi kalata jaabi mun bɔra 100 sarada la 56 n'a buruburu 7 ko o ye a ta ye ale Mauritanie kelen kɔnɔna na sa ko min ye maa minnu tun b'a fɛ ka taa tunga la maa 89 ko olu de tora kɔgɔji ka Mauritanienkaw fɛ yen Senegali u ye fɛɛrɛ ni dabali mun tigɛ sa ka wuli ka jɔ min kɛ yaasa sariya bɛ se ka taa taabolo kura la k'u ye laɲini 30 de kɛ k'o ta k'o di u ka jamanakuntigi ma ko yaasa Senegali sariya ko o bɛ se ka yɛlɛma cogo min halisa Senegalikaw fɛ yen yaasa min ye u ka premier ministre n'o Ousmane Sonko ye ale ka se ka taa kuma bulonba kɔnɔna na u ye sariya kisɛ dɔ ta k'a fɔ ko sa k'o ye projet de loi ye k'o di assemblée mɔgɔw ma premier ministre hakɛ min n'a n'o ka ka assemblée kɔnɔna na k'o lakurakuraya a ma sabula Macky Sall ale kun ye o ko bɔ yen Tchadikaw fɛ yen fɔngɔ ɲɔgɔngɔ dɔ senfɛ sa min ye maa 6 o de ni tora o la sɛnɛkɛlaw olu ni bagan maralaw olu de tora ɲɔgɔn na u ka jamana ale worodugu yan fan fɛ kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko nin fɔngɔ ɲɔgɔngɔ in tɛ bi fɔngɔ ɲɔgɔngɔ ye k'a ko bɛ senna kabini san caman ni samiya donna kɔni sera ka ban ninnu fanfɛla ninnu na ye a fɔngɔ ɲɔgɔngɔ barika bɛ bonya bolo mana minɛn o minɛn sɔrɔ sa u b'o kɛ ka ɲɔgɔn dasi ɲinanta ye ko maa 6 o de ni tora a ko senfɛ jɛkulu min sigilen don ka se ka kalataw labɛnni kɛ Tinisikaw fɛ yen ale ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa minnu kan ka se ka kɛ cɛbɔ ye Tinisikaw fɛ yen k'olu dantigɛ nin waati in bɛ ka kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ Tinisi yɛrɛ bɛrɛbɛrɛli tɔnw olu bɛɛ lajɛlen kamana guwanen don sabula u ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bɛ kaso la u bɛna na taa kalata in na cogo di u bɛna na baara kɛ cogo di min ye jɛkulu ye k'a ye dantigɛli min kɛ nin ye o kimɛli ni o bugunatigɛ mɔgɔ sɔrɔtɔ olu bolo nin waati in na ko a bɛ gɛlɛya Moscoukaw fɛ yen Vladimir Putin y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ko ni Ala sɔnna a ma n'ale kɔni kɛra ɲɛmaa ye Ukraine kɛlɛ in ko a b'a ban ko ale y'o ta ba la koyi k'o ye sɛbɛkan yɛrɛ de ye Trump da ale min bɛ yɛrɛ kofɔ la nin waati in na Amerikaw fɛ yen o Ukraine ko kuma hukumu kɔnɔ fana na hali bi Hongrie ni ale ye Union Européenne jamana ye bi na ni Union Européenne yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ ale yɛrɛ de bolo kalo 6 baara la a y'a yira k'ale bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa yaasa marifakan o ka se ka da cogo min na Russie ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ Faransiikaw fɛ yen muso dɔ u ye ale bila san 1 kaso la k'a fɔ ko sa ko u bɛna segana kɛ a ko la ale bɛ téléphone de kunna téléphone min ni maaw b'a wele ni degun b'u kan a kan ka ta ka ɲɛfɔli kɛ sapeur pompiers ye walima ka dɛmɛ don a u ma muso dɔ de bɛ sa o kɔni ye ale wele k'ale to nɛgɛjuru sira in na k'a n'a ka WhatsApp tun bɛ ɲɔgɔn na ye a kun sigilen don sa a bɛ lɛrɛkutigɛ la dɔrɔn k'i mɛlɛku video ye o bɛɛ de ta sa k'a yira k'a fɔ ko muso min y'a wele o tilara ka fatu ne ko n bɛ jigin aw b'a fɔ ko ne kana jigin wa aha non n ko ne den ta fa an ka ɲi kuma dɔw la Amérique ka États-Unis Ingilɛw fɛ yen n'o ye Royaume-Uni ye k'u bɛ ka taa kalata la nka maa minnu bɛ yen n'olu t'a fɛ fiyewu Angleterre ka t'i sen don ko wɛrɛ la ka kow bayɛlɛma ka jamana firi a kunjugu kan ka taa taabolo kuraw ta minnu tɛ bɛn fiyewu ko olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ko yaasa u ka se ka se sɔrɔ kalata in na koyi Ingilɛw fɛ yen ko ani Faransi ka jan ɲɔgɔn na de ko n'Ala ma farati maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ fɛ ka diɲɛ yɛlɛma k'a buruja k'a daraja k'a bɛɛ bɔ a la
ko olu de wule no k'u jɔ nka ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na sa a bɛ fɔ olu ma ko les tories olu ye conservateurs ye u tɛ fɛ a ko in ka kɛ irankaw fɛ yen sɔgɔmada in na min ye kalata tako filanan ye o baaraw daminɛna maaw kɔni bɔra kosɛbɛ a kun fɔra sigana tun bɛ ko min na jama kɔni bɔra Venezuela kalata n'o ye jamanakuntigi kalata ye o kan ka kɛ nin juillet kalo in tile 28 yɛrɛ kofɔ baaraw olu daminɛna bi Faransiikaw fɛ yen olu ka wasaden kalata tako filanan baaraw olu kɛra kunungo a bɛ fɔ min ma sa ko nouveau front populaire ni olu ye jɛkulu dɔw faralen ɲɔgɔn kan sa ko olu de kɔni jɔyɔrɔ kɛra bilisi niyɔrɔ sara ye koyi Faransiikaw fɛ yen wasabulon ye député 520 de ye olu ye 198 sɔrɔ olu de bɛ ɲɛfɛ min ye ensemble ye n'o ye Macron ka tɔn maaw ye olu ta ye 169 ye Marine Le Pen n'a ka maaw olu ye 143 de sɔrɔ u ma deli ka ni ɲɔgɔnna sɔrɔ kabini ala y'u kɛ parti ye sigana min bɛ maaw la bisa o ye Jean-Luc Mélenchon ale n'olu ni Macron kun bɛnna bɛnkan na bɛnkan min n'a ma sɛbɛn ka se k'a to u ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ Macron k'a ka mɔgɔ dɔw bɔ liste la ka se k'olu ka mɔgɔw don o de ko bisa ko ale b'a ɲini Macron fɛ yalama a ka premier ministre kura sigi ou bien a yɛrɛ ka walan sɛbɛn Jean-Luc Mélenchon ko ten olu n'a ti fara ɲɔgɔn kan ten dɛ a ye 198 sɔrɔ olu yɛrɛ niyɔrɔ ma nɔgɔ ko in na koyi olu ta ka ca n'a ta ye bi donc n'a ma ɲɛ ko a bɛna na sira da Marine Le Pen ninnu ɲɛ hali bi anu de b'u bolo di ɲɔgɔn ma o dun bolo di ɲɔgɔn ma in kɔnɔna na a ka premier ministre o ka walan sɛbɛn ou bien a yɛrɛ ka sira bila Faransi kɔni a ma sigi k'a ko tɔ lajɛ ka wulada in na taa k'o jɔya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala n'a kira sɔnna a ma min ye sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw la k'olu da aw tulo kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma aw ka power bankiw tɛ sa wa keba cɛ yɛrɛ ko k'ale tɔgɔ de kana fɔ nin ye Amara ta ye nin ye ne yɛrɛ ta ye an bɛ dugawu kɛ sa a y'a ta nafolo min na Ala ka caman bila a nɔ na min ye baara ye a kɛcogo ɲina an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan procès ko kataba 4 dɔ bɛ yen sini dɛ keba i tɛ taa zole da ye n'i taara bɛn ni maître Cheikh Umaru Konare ye an n'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna aw Keyita aw Jalo a k'an bɛn